ñinin kale ni tenka ne mankan ni la chefana parce que yemi info ko ambe wakati gelen na jamana in kono jamana nyagambilen do jamana mako be doni la jamana mako be doni haqiqa la an kan mogo la duniya mogo ka kala doni ka cari ko an kan jija an ka doni cari an ka jira an ka famu cari jamana kono an ka sheko hake ani doni dogoya min bala doni fitini min bambula an ka sheko hake ye minye an banyere jija ko la an be ala delifana ulama rabbaniyina ala ko caya jamana kono ulama wutewo doni kiba wutewo ulama rabbaniya de baray ulama rabbani de ode soroliye baray jamana wu kono ani jinya kono sino doni kiba wutewo doni kiba kacha me kake ala ka doni kiba yede ala ta ka fo nyema de ciden ta ka fo nyema mogo ka wele kata ala kilimpe batoma mogo ka wele kata ciden ka sunna batolima la fahamu salafu salihin nin fo baga afo cogo nyuma na ode dogoyara doni ke baga ucela ode dogoyara doni ke baga ucela galon fo baga farifoni be ulula kuraji be ulube galon fo baga wala kateme cinyatiguka problemu yen ni nyorode ambe ala deli min ye cinya fo baga na jense bagaye jamana kono ala ko ulude caya galon fo baga di jamana kono ulude fari forina ulude fariyara ulude ja fariyara utaka cinya be munun bolo ulu siranya ulu fari fagara utaka oda to wati be Sheikh Abdallah Bumbaji bafo abafo cinya tigun aye cinya sarire galon tigu fari kana foni ka teme cinya tiguka et pour galon tigu be bagali la cinya tigu ayeta makola de qul jali haqq wa jahaqa al batil innal batila kana jahuqa sente galon korokoy cinya nana galon tara galo ya tafende bagali shi kana cinya tigu to jamana kono na fari be fa na be sira galon te to koy o ma yubdil batilu o ma yuidu galon ma damina te laba وما جاء بعد الحق إلا الدلال على كفوي تنيا تنيا كوفي وما جاء بعد الحق إلا الدلال فوي تنيا تنيا كوفي نفيلته galon tigu be nyogon dala jeminna jama bambolo yo fanga bambolo am fanate sigite ambe wuli ayetaw makola abe fu galon jama fu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yore fo kasifu subuhati akut tawhidi tigu kunfi ko abese mushriki karamogo bakele de la tawhidi mogo kunfi kele ani mushriku ka doni ke baga ngana bakele de be nyogona tawhidi tigi kunfi nya jonye munu tawhidi ayre makala de ma ye tawhidi karamogo lame tawhidi karamogo ayu lame bake kam min fo tawhidi ayu lame dron Muhammad ibn Wahhab ko on nyogona ani mushriku ka karamogo bakele de be nyogona de la de bolo o ka de la wire tonde o ka de la wire de e wa tabulo krotigi ude o ka de la wire am mununye kaburu jarati ko yire am mununye mawludi kala nonu ye de la wire nonu ye ko yire baki ki yire danga munu yire baki ku yire danga ni mo ka yire mako ne kaburu batula ne bidiya kala yo ne e wa tabulo kro kala ye tabulo kro be teme cide na ka sebo ka tabulo ka an ka mo ko folo de ka koroni ciren ka sebo yaw tabolo koro ye ciren na ka sebo ka tabolo da aw ta ye kurade korolenye ciren na ka sebo ta de salafu salu ta ulu da ta de korolenye munu nu be kuma yire ala tefo qur'ana tefo hadisa tefo an ka shehu an ka mabaw tabolo koro tigu an ka buru jera kelaw an kolosi tigu an mawludi kelaw nunu ye kuma wiyawa jiri kuma tawhidi tigu be sira nunu de koro jamana koro jiri kaw kayfa aqafu ma ashraktum wala taghafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultan ayyul fariqayn haqqu bil amni in kuntum ta'lamuna alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bijulumin أولئك لهم الأمن وهم المهتدون نهاية يرى وسروا إبراهيم تمام تنبا بغا he anka boto fo nima sabali de ambe ninkila de nima sabali de anka boto fo be ninkila
ako ne be sira cogo de aw ye munun fara ala kan ne be sira ulu koro cogo de aw ma sira ko ye fulanna fara ala ka delila ma jigaw kan ni fulan ka fo ya minye aw ma sira o koro ne de be sira aw ka bato fewnye nene aw donka kan ni hakili sige aw ye bato cogo la delila ma jigaw kan ni bato cogo minye delila be fulan ka fo ya la delila be mauludida delila be bidiya la aw be fenna delila te minna abake kala bato na kunye filibanjani jahiliya ka galonda ala la suni tile ka galonda cide na suru tile aw ma siro koro aw mba fo ala kote cide kote aw de be sira ibrahima ko nene aw jonka kan ni hakili sige allazina amanu mu'minun liman yara wala yalbisu imanahum bijulumin وما فلان كفويا نيغامبو كالي من يلا اولئك لهم الامن نونون تغلا مو حكلي سيغبي نونون دي جيان كونو حكلي سيغبي نونون دي قبر كونو حكلي سيغبي نونون دي لاغرا هم المهتدون نونون دي كاندرا تو بي مو فيلي او بيسرا مونا جامانا كونو تويدي تيغا او بيسرا مونا كيدين كا سنة مو او بيسرا منا اهل السنه والجماعه على فهم السلف الصالح او بيسرا مونا جيري كان فولو ala te fo qur'ana te fo hadisa te fo ciden te fo aw yere ka kuma wala ba ke ku yere danga nunu de be fanga soro ala be fanga di nunu de ma ambe min fo doni ke baga kacha koy fo doni ke baga nyuma unde ka soro munu nye qur'ana kala ka famu ka ciden ka hadisa kala ka famu ka daula ala ka hakiman dama ha